Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sen teliman sanfɛ ka kɛɲɛ ni bi tarata ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 16 san 2026 ɲɔgɔndan min bɛ senna n'a daminɛna kunun tɛnɛn juin kalo tile 15 san 2026 n'o ye brevet de technicien ye bakuruba la n'an b'a wele ko BT n'a daminɛra Mali fan bɛɛ fɛ. Duguma kalanso minisiri n'o bɛ tali kɛ Dr Amadou Sy Savanɛ la n'a jɛɲɔgɔn tun bɛ centre ESICA ale kɔnɔna la yaasa ka nin baara in ka ale nun don cogo min. A yirala minisiri ka laseliw la k'a fɔ ko fɛn min ye nin ɲɔgɔndankɛla ninnu ye ko a bɛ jɔ maa 31 ani maa 690 bɔyanko la. Olu de tilara centre 135 ale ni ɲɔgɔn cɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. OCS n'an ko a ma ko Office Central des Stupéfiants n'olu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma Mali jamana ale kɔnɔna la. U ka wulikajɔ kɔni fanga bonyana kosɛbɛ k'a ta juin kalo tile 10 fo ka taa bila juin kalo tile 13 la. Ni ka tigɛ kɛ maa caman na ɲɛnaminimafɛn kɔni sɔrɔla maa minnu bolo. Furakisɛ carton 700 fo n'an ko a ma ko tramadol o de sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu bolo juin kalo tile 10 wagati n'a kɛra Jikɔrɔni para ale kɔni o kɔnɔna la. N'ale dosi bɛ t'i jɔ miligramme 250 ani ɲɔgɔnna la fo ka taa se miligramme 225 la. O don kelen na Wolofobugu bolibana tigɛ kɛra maa 2 bɔyanko fɛnɛ la sisa caman kɔni sɔrɔla olu fɛnɛ bolo ni don kofɔlen na. A yirala ko fɛn min ye Office Central des Stupéfiants k'u ka wulikajɔ kɔni fanga kɔni bonyalen don kosɛbɛ nin waati kofɔlen na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso ale kɔnɔna la. Burkina jamanadenw bɔra kosɛbɛ k'u ka nisɔndiya yira ka kilomɛtiri 3 taama Burkina dugu ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu min kɛra kunun tɛnɛn juin kalo tile 15 san 2026. Bɔlen tun bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin u ka lakana tigilamɔgɔw ma minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fasojɔ kɔni o baaraw la Burkina jamana ale kɔnɔna la. Nin bɔlen labɛnna jɛkulu fɛ min ye Fédération Scolaire Locale ye fo ka taa se u ka lakana tigilamɔgɔ dɔ ma n'o bɛ tali kɛ Police Nationale Académie na. Olu fɛnɛ tun bɛ u kɔlɔsi u ka nin baara in cɛɲuman in kɔnɔna la Burkina Faso ale kɔnɔna la. Maliba TV1 jabarani lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sen telimanw na an sera ka min sɔrɔ ka tɛntɛn k'a di aw ma ka kɛɲɛ ni bi tarata ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 16 san 2026 ni Ala ma an ka jɔnya jɔyana aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni nin waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.